تفسير القرآن الكريم لرمضان عام 2025 قرآن تفسير سام بافلا أني مغا أني دورو سوالو كمنا هو تفسير دمني غني ما بايا سيدا شريف عثمان مدان حيدرا كابه le premier 3e mois 2025 ma inshallah amna damne suratu Muhammad أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي جاك على فو كعلى بركة كعلى ولي مندو على مية ينسمولو يرا عن بالولينا أمي أو على فو كأني على فه جرمو ناصر الله وبانا ala ka kuranɛ yɛrɛ kama ni sunkaloba in kama ala m'o banna ala ka hinɛ ala ka suro an kan ala ka tɔɔrɔ ala ka ɲɔni ka bɔ an kan an bɛ min fɛ ala k'o d'an ma an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ ala k'an wasa sunkalo hinɛ kalo don makari kalo don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don n'ala y'a yira an na ala de bɛ fo aw minnu b'a ka baara bila ka na yan ka na kuranɛ lamɛn ala ye fɛn fɔ kuranɛ ko la o ka bon hakili ma alakira yɛrɛ ye fɛn fɔ o ka bon hakili ma ayiwa jango a sunkalo ma o ka bon a tɔw ye komi ala y'o yira an na an kan k'an janto an yɛrɛ la an ka baaraw la ani an ka kuma fɔtaw la sabu kuma dɔw bɛ yen n'a bɔra i da a b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ jango ka taa se wale ma ala ka don an n'o bɛɛ cɛ a daminɛ n'an ɲɛna hɛrɛ la ala k'a timɛ hɛrɛ la bato minnu bɛ k'a kɔnɔ ala k'u minɛ dekun minnu b'an ka jamana kan ala k'a wuli tɔɔrɔ minnu b'a kan ala k'a wuli ala k'a kɛ an sago ye o kɔfɛ hami bɛ maa o maa na kuranɛ in bonya kama ala m'o ka hami dilan la ala ka an nɛn sabati an ka fɛn fɔ min bɛ bɛn ala ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul mana n'ala sɔnna an bɛna daminɛ an karamɔgɔ bisimila أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ seitanɛ dangali tɔɔrɔ ma بسم الله الرحمن الرحيم k'an sinji ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ n'a b'a laban diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen suratu Muhammad an bɛ sura min na n'an bɛna wuli o ye muhamadu yɛrɛ ka sura ye o tuma na ala k'an bɛɛ sababa ma madaniyatun a ko a jiginna alakira ka madina wa ayatuha n'i y'a ayaw jate samanin wa salasuna ayatan a bɛ bɛn aya 38 ma walima i k'a fɔ aya 39 kuranɛ ka sɛbɛn cogo la dɔw y'a kɛ 38 ye dɔw y'a kɛ 39 ye o bɛ faamu parce que n y'o fɔ a ye siɲɛ caman ayaw sigili ala m'o fɔ mɔgɔw de y'o labɛn pour que kuranɛ kalanni ka nɔgɔya an bolo an ka se ka kuranɛ faamu lafiya la an ka tata ni bilata dɔn i mago bɛ min na i ka se k'o ta lafiya la ala ye minnu dusukun dayɛlɛ ka nɔrɔ k'a la olu de y'o baaraba in kɛ o kumana kuma caman i bɛ taa fɔɲɔgɔnya sɔrɔ sura aya ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa dɔwɛrɛ tɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de don ala ka bilalen tɛ mɔgɔw ka labɛnnen de don kuranɛ faamuni nɔgɔyali kama le premier 3e mois 2025 an bi le premier 3e mois 2025 ayiwa o sunkalo bɛnna bisibiri ma ala k'a kɛ hɛrɛ lezina ala ko n ka mɛn mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu kafiriyara u ma da kafiriya ma u ye kunbɛ ɲɔgɔnya kɛ ka bɔ ala ka sira yɛrɛ ma ala ye olu ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ ani mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara olu tilala ka baara kɛ baara ɲumanw na
وآمنوا olu tilala ka limaniya بما ni fɛn ye نزل min jiginna على محمد muhamadu kan n'o ye kuranɛ ye وهو k'a sɔrɔ kuranɛ in yɛrɛ ko tiɲɛ don dɛ من ربهم ka bɔ u ma yɔrɔ كفر ala bi yafali kɛ عنهم ka bɔ o limaniya jɔn ma سيئاتهم ka walejugu bɛɛ la وأصلح ala bi dilali kɛ بالهم u ka lahalayaw la نعم الذين كفروا mana sa ala ko ko allazina kafaru نعم mɔgɔ minnu banna ala ta ma u ma da u ma dɛ wasɔdu u tilala ka kunbɛli kɛ عن سبيل maa wɛrɛ la نعم u ye maa wɛrɛ bali o tumana u ye maa wɛrɛ min bali an sabilillahi u kana tugu ala ka sira kɔ نعم y'a dɔn an fɛ yan a fɔra allazina kafaru n'a fɔra allazina kafaru dɔrɔn an hakili bɛ min na dɔrɔn bolisɔnna min t'i seli mais allazina kafaru dama tɛ bolisɔnna ye أي hali n'a sɔrɔla aya ka ɲinita ye olu de ye aya ka fɛrɛlen bi se maa wɛrɛw ma الله أكبر mana maa o maa diɲɛna ni e banna ala ka hakika dɔ la نعم e ye kafiri ye o fɛn ma الله أكبر wa sɔdu u tilala ka balili de kɛ ka mɔgɔw bali نعم an sabilillahi ka tugu ala ka sira ɲuman fɛ الله أكبر mana a n'an ka bita in bɛɛ de ka kan نعم a n'an ka bita in bɛɛ ka kan naam أضل أعمالهم adalla a'malahum ko ala ye olu ka baara pɛrdi والله o tumana ɲininkali bɛ yɔrɔ min na kafiri ka baara bɛ pɛrdi cogo di o tumana kafiri ka baara bɛ pɛrdi kafiri fin yɛrɛ Naam. a ka baara bɛ pɛrdi comme silamɛ kafiri fana a ka baara bɛ pɛrdi نعم silamɛ kafiri ka baara pɛrdili i bɛ seli minnu kɛ Naam. i bɛ siw minnu kɛ Naam. i bɛ jaga minnu bɔ i Naam. bɛ hiji minnu kɛ Naam. ala t'a si minɛ أي o tumana kafiri fin ka baara tiɲɛni ye mun ye نعم kafiri minnu bɛ sinji tugu u bɛ hinɛ fandaw na Naam. u y'u bangebaaw bonya k'u bangebaaw barika ɲini ka hɛrɛ don dɛsɛbaatɔw kunna ayiwa ala ko ko a bɛ nin bɛɛ de ka baara tiɲɛ parce que baara ɲuman de don hali kafiri mana ɲuman kɛ a jateminɛnen don ala fɛ i ma a k'a dɔn a ni tɔɔrɔ dɔ cɛ Naam. i ma a k'a kɛ k'a ka hɛrɛ dɔ caya mana ɲuman ti pɛrdi quoi Ayi. nka n tɛ ala fɛ wa n ti sɔn mɔgɔw ka k'a fɛ o fana y'a dama ko wɛrɛ ye الله أكبر na والذين آمنوا وعملوا الصالحات o kumana nin yɔrɔ in na i bɛna jihadi faamu نعم nin aya in na k'a sɔrɔ a ma jihadi ko f'u ye الله أكبر ala ko mɔgɔ minnu o kafiriyara نعم wa sɔdu u tilala ka mɔgɔw bali an sabilillahi k'u ti tugu ala ka sira fɛ an karamɔgɔ nin aya in kana bɔ i kɔnɔ dɛ jihadi bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ الله أكبر jihadi o jihadi bɛ silamɛya kɔnɔ نعم a bɛɛ bɛ nin aya kelen in de kɔnɔ الله أكبر a bɛɛ bɛ yan de Naam. a bɛɛ wuli yɔrɔ ye yan de ye n t'a kɛ wa maa t'a kɛ jihadi bɛɛ bɔra yan de الله أكبر na a ko o والذين kɔfɛ wa آمنوا وعملوا الصالحات a ko walezina amanu mɔgɔ minnu ko k'olu dara ala la وعملوا الصالحات n dara ala la o t'a ɲɛ dɛ ala y'a tugu a la ko wa amilu salihati u tilala ka baara ɲuman de kɛ u ko an dara ala la a ma ban u tilala ka baara ɲuman kɛ o tuma na ala danaya sariti ye نعم baara ɲuman kɛ de ye والله maa o maa k'i ye silamɛ ye n'i ti baara ɲuman kɛ firawuna ka kusi ye الله أكبر na وآمنوا بما نزل على محمد wa limaniya in dama to ye dɛ f'u ka da fɛn de la نعم min jiginna muhamadu kan n'o ye kuranɛ ye f'u ka da o de la وهو الحق wa huwa al-haqqu min rabbihi من ربهم wa o yɛrɛ de ye tiɲɛ ye ka bɔ ala yɔrɔ kuranɛ in kɔni ne y'o de fɔ ni kuranɛ tɛ ɲansɔrɔ ye nin diinɛ in bila o الله أكبر والله ɲansɔrɔ y'a bila walahi سكتنا kuranɛ in dɔrɔn ala y'o min to an bolo dɛ o de kɛra silamɛya yɛrɛ jɔla ye a bɛɛ a faamuna نعم o tuma na an na كفر عنهم سيئاتهم ko o tigilamaw sa adamaden ni wale jurumu ti ban o tuma na olu ka o seyiatu wale jugukɛw ko o bɛɛ yafalen don ala fɛ o bɛɛ yafalen don mɛ nin yɔrɔ in nin y'a sɔrɔ tuubi mana o tuma na i tuubira ka kɛ silamɛ ka da muhamadu la ka da kuranɛ na Naamu. ka jurumu fɛn o fɛn to i la o banna نعم na
وأصلح بالهم وأصلح بالهم على بتلاكو لها لا يدلا لها لا يدلا لدي قروي نعم على بتلاكو تجمعنا نوكو على كوتا نعم على بو جنة كبوا على كوتا لما الله أكبر وأصلح بالهم أبو لها لا يدلا كوتا على كوتا نعم ذلك أكون من فولي فلم غفلي لوني مغوكنا نيونا بأن الذين كفروا كوكا داكا كافرو اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم نعم ذلك بأن الذين كفروا ala ko aye ni ɲumanya min fɔ naam jurumu yafa ye ani k'u ka baara perdi naam k'o ye jagoya ye ko sabu ka d'a kan mɔgɔ minnu kafaru n'olu kafiriyara ittaba'ul batila olu tugura batara ko de kɔ n'o ye shetane ye kɔni kafiru tugura shetane de kɔ naam wa anna alladhina amanu nka mɔgɔ minnu kɛra limaniya jɔn sɛbɛsɛbɛw ye ittaba'ul haqqa olu tugura tiɲɛ de kɔ min rabbihim ka b'u ma yɔrɔ كذلك يضرب الله للناس أمثالهم أكون نيجوا ينا على بنين دالين غشي مغوي أو نغناو على بو غشيوي وكلا حالا يلا كافر وكلا حالا يلا مناو كبارا كنا الإسلام وكلا حالا يلا منو يهرسوا أو تفسيرنا نو الذين آمنوا نعم وكمان أكو والذين آمنوا وعملوا الصالحات نعم أكو تجلا ماي أي آمنت قلوبهم نعم وسرائرهم نعم وانقادت جوارحهم نعم وبواتنهم نعم وظواهرهم نعم وآمنوا بما نزل على محمد الله أكبر أكوكو مفلني نعم هو الدليل على شرط في صحة الإيمان الله أكبر ko limaniya jɔn si ka limaniya tɛ se ka dafa ala yɔrɔ fɔ nin bɛ ka dafa i la allazina amanu wa amilu salihati ko o de ye mɔgɔ ye amanati qulubuhum u dusukun yɛrɛ dara ko la ka da ala la a bɛ yen lahara bi se ka da muhamadu la ka da kuranɛ na o ye dusukun ye wa sarairuhum u ka gundo dara la n'u ni walimuso fɛrɛ la o b'a fɔ ala ye nin haramu maa tɛ yan ne bɛ se ka nin kɛ foyi ti bɔ a la nka u ka gundo y'a limaniya ta abada u bɛ saya fɛ u tɛ ala janfa gundo la wasara iruhum fo i dara ala min na kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna fo gundo la ala k'a dun i dara ale la ala k'a dun i dara ale la i ka ban walimuso la ka se t'u ye i ka ban walicɛ la ka se t'u ye i ka ban walinafolo détourné la ka se t'u ye wanqadati jawarihuhum wa u farikolo fana ka tugu u nɔfɛ n'u walimuso natɔ taama cogo ni ɲɛ y'o ye farikolo ka kuma ɲɛfɛ i bɔ nin na i bɔ nin na jawarihuhum fo farikolo fana ka o labato komi a fɔra cogo min walima n'u bɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ u bɛ ka kuma jugu dɔ fɔ maa ma i da don a la o yɔrɔ bɛɛ farikolo bɛ kuma nɛn fɛ sabali i dabɔ nin jawarihuhum fɔ sinbonw ka dusukun labato gundo ni bange na wa bawatinuhum ani u ka dusukunna miiri o tuma na sarairuhum o y'u ka gundo ye mɛ bawatinu ya o ye e yɛrɛ ka miiri tɛ cɛ nana ka na a ka mɔbili ɲumanba jɔ a ko n ye nin sɔrɔ koyi e nana nin ɲɛna koyi mɛ e bɛ fɛ a taatɔ mɔbili k'a faga sira fɛ o tuma na f'i k'i ka bawatinu fana dilan n'a sɔrɔ a bɛ faamu wa zawahirahum an'u ka kɛnɛmana yɛrɛ u k'a bɛɛ de dilan wa amanu bima nazala ala muhammadin min jiginna muhammadu kan f'u ka da o fana na n'o ye kuranɛ ye atfun khasun ala al-ami wa huwa dalilun ala annahu shartun fi sihhati al-iman Allahu akbar a ko nin fɔnfɔlen ninnu
ninnu bɛɛ ye wajibi de ye fo nin ka dafa i la pour que a ka fɔ i ma mumin. Allahu akbar. N'i ye baya 6 lajɛ maa o maa y'a ta n'a danaya ye nin bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Nin bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ i la. O kɔrɔ wa aslaha balahum Ala bɛ tila k'u lahalaya dilan k'u lahalaya dilan n'u bɛna don jurumu na Ala b'a fɔ taa yan fɛ nin to yen. Mais n'i y'a lajɛ wasɔdu an sabilillah o kɛra an ka karamɔgɔ caman de ye bi wasɔdu an karamɔgɔw ta kɛra Ala ko tɛ yen mais Ala ko yɛrɛ tɛ yen fana tiɲɛ yɛrɛ la balo cogo ɲiniw de don mais a bɛna a bɛɛ ye Ala ta si sutura ka faga a bɛna a bɛɛ ye a kɛra dɔrɔn Hayidara mana min fɔ dɔrɔn ayiwa a ye wuli k'aw jɔ n'o tɛ Hayidara ye tiɲɛni kɛ ni Hayidara kɔni tora yen an tɛ taa ɲɛ bilen kɛlɛ in bɛɛ ye nin de ye hali sisan ne ko n ko n'i ka dɔnni ta kɛra 20 ye n'i ko n'i ye 10 fara 10 kan k'o ye 20 ye n ko mɔgɔ min taara kalan kɛ Faransi kana ka jate kalan ye ka diplôme ba sɔrɔ n'i y'a fɔ a tigi ye ko 10 mana fara 10 kan anw fɛ yan 20 don n ko dɔnni bɛ se k'o yɛlɛmɛ o ka karamɔgɔ dɔ kutuba la kabako yɛrɛ don quoi u yɛrɛ hinɛ b'i minɛ i b'a dɔn Ala y'u halaki quoi billahi al-azim a bɛ kutuba la a bɛ k'a fɔ ko ka 10 fara 10 kan k'o ye 20 ye k'o ye nkalon ye ko 10 fara 10 kan o tɛ 20 ye k'o ye 10 fila de ye cɛkɔrɔba si tɛ 10 fila ye joli ye tuguni 10 fila an fɛ o fana ye joli ye tuguni alors a bɛ mɔgɔ bana tiɲɛ yɛrɛ la Ala kana kɛ i yɛrɛ b'a dɔn Ala ko tɛ yen silamɛya tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen a bɛɛ kun ye Hayidara ko ye olu bɛɛ pɛrɛlen don ka taa jahanama de kɔnɔ mais Hayidara ye min fɔ fo a ka yɛlɛmɛ de a ko 10 fila tɛ 20 ye abada k'o ye 10 fila de ye n'i ye 10 fara 10 kan k'o tɛ 20 ye k'o ye 10 fila ye i y'a dɔn a gɛlɛyara u nana ni jate kura ye voilà c'est ça wa aslaha balahum a b'i n'a fɔ i ye shurutiyul aqida min fɔ voilà c'est ça wa aslaha balahum Ala bɔ i lahalaya dilan non ni maa o maa tora Ala kɔ k'a kɛ Ala ye Ala yɛrɛ de b'i ka ko ɲɛminɛ billahi mais an ka nata o ni Ala ka yeta de tɛ kelen ye n'i y'a lajɛ ud'uni astajibu lakum a bɛ kuranɛ na Ala ko a ye n wele n b'a jaabi bi an bila a ka de ye fɛn ma ɲɛ koyi o tuma na Ala tɛ nkalon tigɛ dɛ mɔgɔw ma ud'uni astajibu lakum ud'uni mɔgɔw ma se k'a kɔrɔ de don a ye ni Ala deli n b'aw jaabi mais Ala i bɛ deli cogo di la kama naf'al bal kama yuhibbu falyastajibu li waliyu'minu bi ayiwa Ala ye nin de fɔ a ye n deli n b'a jaabi mais a ye n deli cogo jumɛn na anw ta wa ta de e yɛrɛ Ala ta de Ala kan b'a ta de ma anw ta ko tɛ o anw kɔni ta ye Ala nin kan ye mais n'i y'an wele an b'i jaabi i wele cogo Ala b'a wele cogo min fɛ o de ko don dɛ mais e b'a kɛ cogo min na o ko tɛ dɛ wulibali don fo an k'an janto nin ko ninnu dɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ n'i yɛrɛ to Ala bolo i bɛ taa wallahi i bɛ taa Ala b'i ka balo dilan se min t'i ye ka bɔ wo min kɔnɔ mazaku min na Ala b'i sama ka bɔ fo i yɛrɛ bɛ kabakoya o Ala don ayiwa wa yarzuquhu mana Ala kan takwa d'a ma naam zalika bi anna allazina kafaru ittaba'ul batila mais kafiru tɛ dɔwɛrɛ tɛ u tugura manamana de kɔ tugura sitanɛ kɔ ka Ala ka sira bila wa anna allazina amanu ittaba'ul haqqa min rabbihim mɔgɔ minnu kɛra limaniya jɔnw sa olu de tugura tiɲɛ kɔ ka bɔ Ala yɔrɔ kazalika yadribu Allahu linnasi amsalahum ko Ala bɛ nin ɲɔgɔnna ntalenw de gosi adamaden hakilimaw ye tariw na ko faamu munna Ala bɛ k'i fɛ munna Ala tɛ k'i fɛ فإذا أكو ما من أسا لقيتم الذين ناني مغوي ينظروا كفروا مغومن هنغا فريرا فضرب الرقاب دورتي بلي كامبو كود حتى إذا أثخنتموهم ما من أسا نايو حلقي نفقالي فشدوا الوثاق أبي بولو فلا جونزري
فإما منا بعد إما منن إما أكهنا بعد نعم. جون دولة وإما فداء والموقع ويرى بوني وري ku yɛrɛ bɔ ni wari ye ka fɛn sara k'u yɛrɛ bɔ jɔnya la naam hatta fo kuma ye se tada al harbu awzaraha ni kɛlɛ y'a ka minɛnw bila kuma min na sa zalika o yɔrɔ in na sa walau yasha Allah n'a kun ye ala ja lan tasara minhum ala yɛrɛ kun bi kafiriw kɛlɛ a yɛrɛ ye o walakin nka sa liyabluwa ba'dukum ala y'a dabɔ de ko a b'an dɔ lajarabi bi ba'din ni dɔ ye walladhina a ko mɔgɔ minnu sa qutilu n'olu fagara fi sabilillahi ala ka sira kan falan yudilla a'malahum olu ka baara a ti tiɲɛ dɛ sayahadihim ala bɛna olu kana wa yuslihu balahum ala bɛna olu ka ko dilan ka ɲɛ wa yudkhiluhum ala bɛna olu don aljannata alijinɛ na arrafaha a ye alijinɛ min walawala lahum kabini u ye diɲɛ na yan naam fa iza laqitum alladhina kafaru fa iza laqitum alladhina kafaru naam a ko ni aw ni kafiru kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ la fa darba riqab ayiwa baara wɛrɛ tɛ kanmɔgɔ kɔ dɛ Allahu akbar a kunkolo bɔ a kan na dɔrɔn naam maa min ko n ti fari la i ta ti kɛ n ti don a la ye tiɲɛ nka i ta ti kɛ a n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ hinɛ tɛ yen dɛ fa darba riqab ayiwa ko foyi tɛ yen bilen kanmɔgɔ kɔ ka kan ka bamuru kɛ ka kan bɔ yen wallahi hatta iza athqantumuhum fo amana taa u sɛbɛ kɔrɔ faga k'u sɛbɛ kɔrɔ faga o de ye athqantumuhum sa ni fagali sɛbɛ kɔrɔ juguyar'u ma fashuddul wathaqa o tuma de a bɛ se ka jɔnw minɛ sa a bɛ se ka sukulu wasaka de kɔrɔ ye k'u siri k'u jɔnw siri o tuma na k'u bolo fila siri k'u senw siri o tuma na k'a fɔ n ye jɔn minɛ an bɛ jɔn siri ka taa n'a ye o kana kɛ a fɛ o cogo la dɛ a ye fagali de kɛ fo a ka taa dɔn ko fagali sɛbɛkɔrɔ kɛra o tuma na a ka sɔrɔ ka jɔn minɛ o tuma fa imma mannan imma a ka hinɛ dɔw la k'olu bila ala y'o kɛ kira y'o kɛ sɔrɔsalamu dɔw la a ye dɔw labila k'olu ka taa olu taara nka dɔw bɛ yen a ko k'olu ka wari sara wa imma fidaan walima kuma bɔ fɛ kuma bɔla i b'a fɔ i minɛna jɔnya na ayiwa i b'an bolo nka ni somɔgɔw nana ni miliyɔn tan ye an b'i bila o tuma na o n'a ɲɔgɔnna o de ye fidaw ye k'o bɛ se ka kɛ mɛ o bɛ kɛ kuma jumɛn hatta tada al-harbu fo kɛlɛ ka ban pewu kɛlɛ mana doni giriw jigin tuma min na ko kɛlɛ ko nɔgɔyara o bɛ kɛ o kuma de o yɔrɔ in na alakira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ dɔribu rikaba dɔribu rikaba in kɔrɔ de ye ka kan bugɔ mɛ silamɛya bɛna ni kanbugɔ ye dɛsɛ de kɔnɔ o de la aya wɛrɛ la i b'a ye ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim lawla kitabun min allahi sabaka lamassakum fima akhadhtum azabun azimun suratu anfal ala ko ko ati daga nabi ɲuman si ye i ka jɔnw minɛ ni aya in nana baduru kɛlɛ kɔfɛ baduru la silamɛw ye mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na de ye sabiyu ka taa n'u ye mais silamɛw ka hakilila kɛra mun an b'u faa wa dɔw ko comme jɔn don an ser'u la ka ban c'est pas la peine an k'u faga an k'a lajɛ an ka u somɔgɔw ka wari sara ni min somɔgɔw ye nin wari hakɛ sara an b'o labila mɔgɔ minnu kalannen d'u la an b'an ka madinɛ denmisɛnnin dɔw d'u ma u b'olu kalan ni u ye denmisɛnninw kalan o y'u ka kan labila sara ye an b'u bila silamɛw hakili kɛra o de ye u y'o minɛ
u ye nafolo ko jaru ye quoi naam u ye nafolo minɛ o nafolo minɛ de la ala ko lawla kitabun min allahi sabaqa naam ka bɔ ni ala yɔrɔ n ye yafa bila ɲɛfɛ n'i ye ko kɛ i t'a dɔn naam ni ala b'a yafa n'o n'a ɲɔgɔnna kun tɛ lamassakum fima akhastum azabun azim Allahu akbar a ye nin nafolo min minɛ a tun bɛ ɲangata ba sɔrɔ a la o ye suratu anfali naam o tuma na cɛ ko ya imma fidaw wa imma mannan ba'd aw fidaan wa imma fidaan imma fa imma mannan i ka hinɛw la k'u bila wa imma fida walima u ka wari saraw ka bɔ o fida in na karamɔgɔw de wulila k'a fɔ k'o ti bɛn u bɛ faga de quoi ko o aya in ye mansuka ye quoi ko a aya nasugura fa iza in salaka ashhurul hurum faqtulu al mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum wa qudu lahum kull marsadin mana kull marsadin ko aka sadir ko ni hawrumu kalo bana ko na kafiru sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ a y'o faga ko a y'a ko k'u faga de ko a m'a fɔ ko ka wari minɛ o tuma na ka wari minɛ ka jɔn labila kɛlɛ la k'o ti daga bon nin ye mɔgɔ min ka kuma ye ka taa datu nana n'o ye ani dɔhaku ani sudi ani ibnu jureji wa qala la akharuna mɔgɔ wɛrɛ ko wa humul aktharuna olu de ka ca dɛ laysat bimansukha ko aya in ma jɔsi ko a ma jɔsi dɛ hatta tada al harbu awzaraha o tuma na o tigi ye o kɔrɔ fɔ cogo min na an tɛmɛna ka sa hatta tada al harbu awzaraha o ko k'o kɔrɔ de ye hatta la yabqa shirkun ko filangafo yɛrɛ de kana ye bilen filangafo bɛɛ ka faga wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu dinu lillahi ko a k'u kɛlɛ de ko fo fitinɛ kana ye bilen ko diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye wala an mago tun bɛ nin yɔrɔ de la kosɛbɛ nin bɛ an nafa parce que n'i ye ɲuman fɔ ko ala ye ɲuman fɔ kuranɛ na mɔgɔ jugu bɛna ni juguman ye ko ala ye juguman fɔ kuranɛ na wala siga foyi t'a la ɲuman bɛ yɔrɔ yɔrɔ juguman bɛ yen mais ala ye fɛn fila de fara ɲɔgɔn kan ni a fɔlɔ faamuna dɔrɔn i bɛ lafiya a fɔlɔ ye min ye maa ti diyagoya ka kɛ silamɛ la ikraha fi din maa ti diyagoya ka kɛ silamɛ ko fila de don n'a ye kɛlɛ kɛ n'a sera juguw la n'a y'u minɛ fɛn fila dɔrɔn de bɛ yen i ma u ka kɛ silamɛ ye n'u ma sɔn silamɛya ma dun u ka jizya sara u ti faga k'u ka kɛ silamɛ n'u ko an ti kɛ silamɛ i b'a fɔ wa an yɛrɛ n'i ti kɛ silamɛ an ti maa diyagoya ala ko maa ti diyagoya mais i bɛ to i ka kafiriya la walima i bɛ to i ka kerecɛnya la walima i bɛ to i ka yahudiyaya la mais comme an y'a ka dugu minɛ an zeraw la kaban a bɛ nisɔngɔ kɔni sara gouvernement ye parce que anw de b'a mara bi nin fila de bɛ yen o tuma na fagali tɛ yen minɛni kɔfɛ o tuma na nin b'a yɛrɛ la minnu ko ko ala ko fɔ diinɛ ka kɛ ala ta ye kɔrɔ de bɛ kuma na diinɛ ka kɛ ala ta ye o kɔrɔ ye mun ye kudusu minɛna don min na Baitul Maqdis minɛna don min na Seydina Umar ale taara fɔ ye ka taa sigi ni kerecɛnw ye u ka église ba kɔnɔ a m'a fɔ maa si ma kerecɛnw na a ye don silamɛya la mais u sera silamɛw sera u ye Baitul Maqdis minɛ u ser'u la u b'u ka mara kɔnɔ Umaru déplacera ka bɔ Madinɛ ka na Baitul Maqdis la Jérusalem mais a n'u sigira baara kan ka boloda cogo min na ani silamɛw cɛ a y'o boloda seli heure sera a ko bon ko ale bɛ kuma jɔ yan ko a bɛ taa seli kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a ko non ko i bɛ se ka seli yan a ko a ka ɲi ko a bɛ taa seli yɔrɔ wɛrɛ Seydina Umaru bɔra a taara seli yɔrɔ wɛrɛ bon kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ a ye o y'a sɔrɔ alakira tun ye Muazu bun Jabal de bila ka taa ye ka taa kɛ yen gouverneur ye
Muazu bin Jabal de kun bɛ Baitul Maqdis o ye minnu tuubira ka kɛ silamɛ ka taa olu encadrer mais kɛlɛ t'u ni chrétiens cɛ chrétiens de nana ko in ti kɛ kɛlɛ wulila ayiwa cɛ dɔ bɛ yen ko ayiwa o de kun ye ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye o de kun ye chrétien kuntigiba ka mabusu yɛrɛ ye ka taa ye ayiwa in de ye Alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam ka ciden ɲininka a ko mais ko aw kɔni sera an na sisan a y'a minɛ ko tuma na a bɛna bɛɛ diyagoya bɛɛ ka kɛ silamɛ de ye a ko la a ko silamɛya ma deli ka yɔrɔ si minɛ k'a ɲini mɔgɔ fɛ ko f'i ka kɛ silamɛ ye diyagoya la k'o tɛ a ko mais n'o tɛ kɛlɛ kun ye jumɛn ye ko silamɛw ka kɛlɛ kun ye min ye ko bɛɛ ka se k'i ta kɛ ka sɔrɔ dɔ siran tɛ o tuma na o de ye hatta la takuna fitnatun wa yakunu dinu lillahi ko fitnɛ kana kɛ ne ka n ka se ka taa n ka église la n ti siran ne ka se ka taa n ka misiri la n ti siran ni n ka se ka taa ka batokɛyɔrɔ la n ti siran o tuma na an ka karamɔgɔba yɛrɛ dɔw bɛ nin kɔrɔ de fɔ hatta la takuna fitnatun wa yakunu dinu lillahi ko fɔ kafiriya kana ye dugukolo kan ko diinɛ bɛɛ ka kɛ silamɛya ye kafiriya kana ye dugukolo kan diinɛ bɛɛ ka kɛ silamɛya ye o bɛ denmisɛnninw nɛgɛn ka bila mɔgɔ faga la tan de ni aya kɔrɔ dɔnbaliya ye a lajɛ hatta la takuna fitina kana kɛ fitina ye mun ye ne ye silamɛ ye aw ye chrétien ye aw de ka ca ne tɛ se ka taa n ka ala bato ne bɛ siran aw ɲɛ de n b'i dogo dogo tuma dɔw la yɔrɔ dɔw la yɛrɛ u b'i n bali i ka n'i ka ala bato kɛ tuma na ko silamɛya bɛ mɔgɔ kɛlɛ ka mɔgɔw kɛlɛ de pour que fitinɛ kana kɛ bɛɛ ka lafiya ko bɛɛ ka kɛ ala ta ye diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye tuma na diinɛ ye taabolo de ye bɛɛ ka se k'i ta kɛ chrétien k'a ta kɛ silamɛ k'a ta kɛ yahudiya k'a ta kɛ k'a sɔrɔ dɔ tɛ ka sira dɔ ɲɛ nin ye Alakira ka mabuwusu de ye a bɛ ka kuma ayiwa fɛ n'o ye chrétien kuntigiba ka mabuwusu min bɛ kudusu la an tɛna mɔgɔ kɛlɛ ko i ka kɛ silamɛ ye mais an bɛ mɔgɔ kɛlɛ ko a ye silamɛw to yen u ka lafiya u yɛrɛ k'u ka bato kɛ a bɛ faamu nin ye suratu bakara ye parce que u ye kuma caman fɔ a la c'est à dire fo bɛɛ ka tuubi suraka ko bɛɛ ka tuubi ni aya in kɔrɔ y'o ye kira dɛsɛra o kɔnɔna mais min b'a yirala aya kɔrɔ to o ye nkalon ye kira ye yɛrɛ ɲɛnɛma u ye yɔrɔ minnu minɛ kira ma maa si diyagoya ka kɛ silamɛ ye ayi o tɛ an t'o kɛ dɛsɛ kɔnɔna ye wa u b'o de fɔ ko se t'i ye tuma min na i b'i muɲu yanni i ka se sɔrɔ o tuma na ko kira ka ɲumanya caman kɛra se de tun t'a ye a ye se sɔrɔ min kɛ ko a ye mɔgɔw faga bon ni ale bɛ ka bɛnkan min fɔ o y'a sɔrɔ se tɛ kira ye mais a kɛlen ka se sɔrɔ dun a ma bɛnkan in falen fana ye ka Madinɛ bɛɛ minɛ a ye bɛnkan yɛlɛma a ma yɛlɛma fiyewu tora cogo la a tora cogo la yahudiyaw ka diinɛ y'a ta ye silamɛw ka diinɛ y'u ta ye bɛɛ ka diinɛ y'i ta ye u y'o papier de signé mais u b'a fɔ ko y'a sɔrɔ se tɛ kira ye u b'o de fɔ tant que i b'u ka so ko k'i bɛn n'u ye n'i y'i ka so sɔrɔ i ka sɔrɔ ka bɔ n'u ka so la fadarihim ma dumta fi darihim fadarihim ma dumta fi darihim tant que i b'u ka so u sago kɛ tamaskan hatta tatamakan voilà i yɛrɛ kɛ misikina ye fo k'i sago sɔrɔ n'i y'i sago sɔrɔ i ka tasuma da mɔgɔw kan k'o de ye silamɛya ka kaida ye o ye janfa ka kaida de ye voilà a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ kafiri ninnu bɛ mɔgɔw hakili tiɲɛ de k'i bila dɔrɔn ka joli bɔn k'i bila ka joli bɔn k'i bila ka joli bɔn mais ne y'a fɔ aw ɲɛna an ka wajuli min tɛmɛna sisan u nalen Alakira ɲininka Danzagona in nalen kira ɲininka ko Ala ye mun d'i ma ka na Amadu bunu ayiwa
Absa. Amr ibn Absa. Ayiwa a ka kuma kɛra mun ye Silatul arham. ko n cira ka na de ko n ka na sinji tugun kira m'a fɔ n cira ka na ko a ka seli kira m'a fɔ n cira ka na ko ka kafiru faga la ko nana de ko ka sinjiw tugu sinjiw tugulen kɔfɛ ko joli ka jɔ Wa haqnul dima. hakunu dima joli kana bɔn ne mɔlu cira de ko joli kana bɔn mais mun b'aw bolo yan maa fa kɔ wa si tɛ silamɛ ye maa o maa bɛ a diyagoya kuma jugu fɔ la dansago kuma ninnu a ka haramuya silamɛw tɛ mais ala y'o de fɔ ko ni u nana dɔrɔn u y'o jibu ka ajsamuhum ajsamuhum ayiwa وإن يقولوا تسمعوا لقولهم كأنهم خشب مسندة. ayiwa y'a ye ala ko n'u nana n'i y'u yɛrɛ jɔlen ye k'i b'a fɔ pati diinɛ dɛmɛna ka ban ko wa n'u kumana i bɛ ko t'u ta la ko mɛ ka sɔrɔ jirikuru jɔlen ka kusu jirikuru jɔlen ka kusu i bɛ kuma jugu mɛn maa o maa da silamɛya la kafiri don kana siga dɛ kafiri don ala kira cira bɛn kelenya diɲɛ ka sigi hɛrɛ kan mɔgɔ kana tɔɲɔ mɔgɔ kana tɔɲɔ ka mɔgɔ fitinini ka hakɛ bɔsi k'a d'a ma ni maaba ye maa ni tɔɲɔ ka maaba sigi ka hakɛ bɔsi a la k'a di maa ni ma wallahi an ka kira cira nin de wallahi mɛ kana kira ka diinɛ yɛlɛmɛ sɔgɔmada kelen k'a kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye k'a kɛ kuruhu diinɛ ye den tɛ fa fɛ fa tɛ den fɛ si tɛ si fɛ naam wa iza laqitum allazina kafaru fadarba riqabi ko ka kan bugɔ hatta iza asqantumuhum nka ni a y'u sɛbɛkɔrɔ faasa fashuddul wathaqa o tuma na a bɛ se ka jɔnw minɛ sisan fa imma mannan imma ka hinɛ dɔw la ba'du o kɔfɛ wa imma fida'an walima u k'u yɛrɛ kuma bɔ ni wari ye hatta tad'a al-harbu awzaraha fo kɛlɛ ka taa bila pewu zalika ni min fɔlen fili ye nin ye walau yasha'u Allahu n'a kun ye ala ja lantasara minhum ala kun bɛ kafiriw halaki n'a yɛrɛ ye o ala kun t'aw bila a ka bamuru ta kafiri nɔfɛ ala yɛrɛ b'a fɔ dɔrɔn jibirila ma ninnu kana balo u bɛɛ bi sa ala ko a t'o kɛ dɛ walakin liyabluwa ba'dukum bi ba'din ba'dakum bi ba'din ko ne ala y'a dabɔ de n k'aw dɔ lajarabi ni dɔ ye e ka nin fɔ nin k'a fɔ i ta tɛ tiɲɛ a k'i fa n'i ba nin i kana ni dalilu ye fo kunfinw k'a faamu walima n'o yɛrɛ tɛ de n'a ye bamuru ta f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka cɛw halaki fo yɛrɛ ka taa sa yɔrɔ min ala ko n y'a dabɔ de n bɛ fɛ ka cɛw de dɔn am hasibtum an tadkhulul jannata wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin ala ko aw labɛnnen don ko a bɛ taa don alijinɛ na ten de ne ala m'a dɔn mɔgɔ minnu y'u ni di k'u yɛrɛ di ne ala ma fo n k'o woloma ka bɔ mɔgɔ tɔw la ka mɔgɔ sabalilenw dɔn ni balawu nana ni tɔɔrɔ nana ni kojugu nana minnu bɛ sabali ka muɲu an taara aw bɛ fo a sɛbɛw kɔni aw bɛ fo dɛ walahi ni alakira biya a bɛ jigin aw de fɛ yen mun bɛ yen min ma da aw kan ansaru kan dɔw ka forow bɔ siriw la dɔw ka duw minɛn'u na fɛn bɛɛ dar'u kan mɛ u sabatira ala ko wa ya'lamu as-sabirin fo ne ala ka mɔgɔ sabalilenw dɔn ni min b'a to ne ala ta la ni balawu nana kuma min na waati dɔ alijinɛ na ten dɛ fo n ka cɛw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min b'a ni di k'a ka nafolo di ani ni ko gɛlɛyara min bɛ sabali ko anw ti bɔ nin na an bɛ sabati de kafiriw ye ko bɛɛ da silamɛw kan se foyi ti silamɛw ye se ti kira yɛrɛ ye sɔlɔ silamu minnu b'a nɔfɛ masiba bɛɛ dar'u kan mɛ u ma bouger dɛ u tor'u nɔ na ala ko alijinɛ in ti sɔrɔ abada fo ne ala k'a dɔn lezina jahadu minkum minnu y'u ni di ka kɛlɛ kɛ ne ala kama wa ya'lamu as-sabirina ka mɔgɔ sabalilenw dɔn ko mana gɛlɛya cogo o cogo ko anw tɛ bɔ diinɛ in bɛ tan de kabini kunu wallazina qutilu fi sabilillahi wallazina qutilu yan yɔrɔ in na
ɲɔgɔn sama-sama bi a dɔɔni نعم parce que ko n'i y'a kɛ kutilu ye نعم ko i bɛ min d'a kan ko a n'o kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn da walezina kutilu a fɔ fi sabilillahi ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan فلن يضل أعمالهم ko ala t'u ka baara pɛridi dɛ سيهديهم sayahdihim ko ala bɛ n'u kanda ويصلح kanali ma tɛmɛ sa ni sara ka wa kanani tɛmɛna sa wa yuslihi balahum balu dilali o fana tɛmɛna sa o kumana minnu nana ni kira filanan ye olu ko walezina qatalu olu de kutilu qatalu الله أكبر وهيدرا i b'a yɔrɔ faamu sisan نعم فهمنا walezina kutilu a ma fɔ o fana ma ɲi dɛ o ka ɲi dɛ wala a bɛ walawalali de don kiratu ka ca quoi mana ko ya walezina kutilu mais kalango filanan ko walezina qatalu o kumana minnu ye kɛlɛ kɛ fɔlɔ ta ye minnu fagara filanan ta ye minnu ye kɛlɛ kɛ fi sabilillahi ala ka diinɛ dɛmɛni na فلن يضل أعمالهم u ka baara ti pɛridi سيهديهم ala bɛn'u kana tigitigi ka bilasira ɲuman ka diɲɛ na yan ويصلح بالهم ala bɛn'u ka lahalaya dilan lahara an tɛmɛna balahum ka sili balahum o de kɔrɔ k'i ka lahalaya ɲɛ o ye diɲɛ ta ye n'i bɛna don kojugu ala bɛ don i n'a cɛ mais nin aya in na nin aya in ko ko ala wa yuslihu balahum bi maana halahum fihima bi maana fi dunya wa fil akhirah e y'a faamu sisan voilà a b'a janto kutilu in yɔrɔ la lezina kutilu a bɛ marcher quoi juguman fosi t'a la mais kalanko filanan in kɔni o jɛlen don o bɛ faamu kosɛbɛ tuma dɔw la qatalu naam ويدخلهم الجنة ala bɛna t'u don alijinɛna arrafaha lahum ala ye alijinɛ min dɔnniya d'u ma yan o kɔrɔ ye cogo di arrafaha lahum an ye alijinɛ fɔ ye o damu min b'a la hɛrɛ min b'a la nisɔndiya min b'a la o fɔra an y'a dɔn yan ka sɔrɔ an ma se koyi mais ko yan ni arrafaha lahum tafsiri camanba de b'a la dɔw ko kabini saya bɛ na yanni i ka sa sigara kɔnɔna na ko mɛlɛkɛ bɛ n'i ka alijinɛ de yiri la a b'a yɛlɛmɛ ta nin y'a kini ye a b'a yɛlɛmɛ nin y'a numan ye nin y'a daba fa ye da fitinin fa ye ko i b'a bɛɛ de lajɛ ko ɲɛ coronnen bɛ to k'o de filɛ voilà komi ɲɛ bɛ coro janimɛden ɲɛ bɛ coro a place la janimɛ kɔnɔ cogo min ko mumini yɛrɛ bɛ kɛ ten a ka alijinɛso bɛ jira a la ko o de ye arrafaha lahum ko ala y'u dɔnniya la yan saya kuma n'a jiralu la mana ko lahara n'u sera u ti maa ɲini ko ka alijinɛso fa na dɛ u b'a yɔrɔ dɔn maa ti bila u ɲɛ a ye n'an sera ye k'a fɔ e ka alijinɛ bɛ min a ɲɛnabɔlen don ne bɛ n ta yɔrɔ dɔn o yɔrɔ bɛɛ i bɛ sira minɛ ni mɔgɔw ko a kɛra n bɛna so koyi ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya na يا أيها الذين آمنوا يا أو مؤمنون وادلم على لا إن تنصروا الله ni maa min ko i bɛ ala dɛmɛ ينصركم ala yɛrɛ b'o tigi dɛmɛ dɛ ويثبت ala bɛ tila ka sabatili kɛ أقدامكم a sen jɔli la juguw ɲɛfɛ والذين كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara فتعسا halakili o halakili لهم o bɛ kafiri ye وأضل wa ala ye pɛridili kɛ أعمالهم o ka nin baara ɲuman bɛɛ la ذلك o halakili min filɛ nin بأنهم k'a fɔ kafiri ninnu كرهوا olu ye kɔni kɛ o ما fɛnna أنزل ala ye الله min jigin فأهبط ahabata ala fana ye binni kɛ أعمالهم o ka baara ɲumanw na والله o cogo di يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu waa dalen bɛ ala la إن تنصروا الله ala ka layidu don dɛ نعم waati yɛlɛma fana فيو in tansurullaha n'a ye ala kɔni dɛmɛ ينصركم yansurukum ala b'a dɛmɛ dɛ ويثبت أقدامكم ala b'a dɛmɛ dɛ wa yusabbitu akdamakum ala bɛ tila k'a sen banba والله i bɛ fɛn o fɛn na de ko don
i bɛ fɛn o fɛn na naam aya nali bɛ se ka kɛ ala b'a sen jɔ juguw ɲɛfɛ u tɛ se aw la naam bamuru kuma na ala b'aw dɛmɛ kɛlɛ la k'aw sen sabati a ti boli wa a bɛ se naam o ye aya nacogo ye sabita dama kun ala b'aw sen sabati naam o sabatili fo ka taa diɲɛ wuli de don Allahu akbar a kɛra ka na ni dalilu ye o naam ka se ka kafiriw bɔ k'u bin o a kɛra ka na ni dalilu ye o naam ka se ka nafigiw bɔ k'u bin o o tuma na yusabitu aqdamakum ala b'aw senw sabati a sen bɛ sabati dɛ a sen sabatira o kabini an ko ala ko ta don min na diɲɛ bɛɛ wulila wallahi dɔw b'a la k'olu ye duguturu ye k'olu ye kalan kɛ Maka ni Madinɛ olu ye kalan kɛ Egypte dɔw yɛrɛ kɔni olu sɛbɛkɔrɔ kalan na dɛ nka u nana ni dalilu o dalilu ye aw y'a bɛɛ kari k'a bila k'a bɛɛ kari ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen yecogo ye nkalon ye yecogo ɲɔgɔnna nkalon tɛ yen kuma na wa yusabitu aqdamakum wa hali sini a bɛ ten Raidala an tun bɛ lɛtiri an tun bɛ se ka su joli kɛ wajili yɛrɛ tɛ sɔrɔ ala ni lɛtiri fɛ o kɛra lɛtiri ara dɔrɔn yɛrɛ o tɛ bilen dɛ ɲininkali wallahi o ye san 30 jate o ye lɛtiri bɛna kɛ ka tabali fa dɔrɔn e ko di wallahi e ko di nin bɛ cogo di nin bɛ cogo di wa yusabitu aqdamakum u bɛ tila ka taa karamɔgɔw ɲininka karamɔgɔw b'a fɔ k'a ye min fɔ nin yɔrɔ in na ko nin kɔni ye tiɲɛ ayiwa a ma ja dɛ nka a ye da ala la dɔrɔn wallahi n b'o de fɔ ye wallahi a ye da ala la dɔrɔn mɔgɔ maa tora ala kɔ i bɛ se wallahi a faamuna wa yusabitu aqdamakum a kɔrɔ ka ca mɛ a fanba ye k'aw sen jɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ka se kafiriw la u tɛ se aw la k'aw sen jɔ ala ka diinɛ dalilu di yɔrɔ la kunfinw ka se ka ala ka tiɲɛ faamu arabukan fɔla surakakan fɔla kana se ka mɔgɔ tɔrɔ wa yusabitu aqdamakum o dama tɛ wa yusabitu aqdamakum ala b'a sen sabati siratu tigɛyɔrɔ la Allahu akbar Haidara a ti tiɲɛ dɛ a bɛ taa don a ka alijinɛ kɔnɔna yɛrɛ donc ala k'a nɔgɔya n ye naam wallazina kafaru fata'asan lahum a ko maa minnu kɔni kafiriyara sa fata'asan halaki o halaki lahum o b'olu ye wa adalla a'malahum wa u ka baara ɲuman bɛɛ pɛridira u ti foyi sɔrɔ a la lahara diɲɛ tɛ yan dɛ non kafiri ka baara ɲuman ti pɛridi diɲɛ na yan dɛ la wa adalla a'malahum a bɛɛ ye lahara de ye n'o tɛ kafiri mana ɲuman o ɲuman kɛ ala b'a sara a ye yan a ye sinji min tugu ala bɛ dɔ fara a si kan a ye bangebaaw bonyani min kɛ ala b'a sutura k'a kɔrɔta a ye fantanw jigi tuguli min kɛ ala bɛ dɔ fara a ka hɛrɛ kan o ye diɲɛ de ye yan mɛ diɲɛ bɛ ban o a kuma jan yɛrɛ tɛ o tuma na a dɔ la a'malahum a ye nin baara ɲuman in bi kɛ diɲɛ na yɛrɛ a ye fitinin de kɛ a ye jigi tugu sinji tugu ka balimaya dilan ka fantanw sɔn bon o ye aw ɲɛna fɛn fitinin mɛ ala bolo kuluw de don inna allaha la yudi'u ajra muhsinin kuluw de don ala bolo lahara mɛ nin kuluba minnu bɛ kafiri bolo lahara ala ko k'a bɛɛ pɛridira a tɛna foyi ɲɛ ye lahara mɛ ala b'a sara ye diɲɛ na yan non ɲuman kɔni ɲuman mana kɛ cogo o cogo ala tɛ ɲuman pɛridi abada ala tɛ ɲuman pɛridi dɛ a ye kɛ ɲumankɛlaw ye ɲuman tɛ pɛridi wa adalla a'malahum ala ye kafiriw ka baara bɛɛ halaki lahara foyi ti d'u ma zalika bi annahum karihu ma anzala Allah zalika o halaki min y'u sɔrɔ bi annahum kafiri ninnu karihu u ye kɔ don fɛn de la ka ban fɛn na ma anzala Allah ala ye fɛn min jigin n'o ye kuranɛ ye fa ahabata a'malahum o kɛra min kɛ ala y'u ka baara bin afalam yasiru ala ko a fɔ adamadenw ma taama wa fil ardi diɲɛ kɔnɔna na fayanzuru n'u ka filɛli kɛ kayfa cogo jumɛn don kana aqibatu alladhina mɔgɔw labanna cogo di min qablihim mɔgɔ minnu kɔnna olu ɲɛ dammara Allahu ala ye halakili kɛ alayhim o tigilamaw kan walil kafirin
wa o bonyongo be kafiru ye أمثالها o nyona fana be kafiru ye de ذلك akoni min filɛ ni ye mu'minu dɛmɛ ni min filɛ بأن الله i k'a dɔn ala مولى الذين ala ye mɔgɔw ɲɛmɔgɔ de ye آمنوا minnu dara ala la وأن الكافرين wa i k'a dɔn kafiri minnu filɛ لا مولى ɲɛmɔgɔ t'u la لهم ala kɔrɔ نعم la mawla lahum ɲɛmɔgɔ tɛ kafiru la dɛ إن الله inna allaha i k'a dɔn ala يدخل الذين ala bɛna mɔgɔw don آمنوا mɔgɔ minnu limaniyara وعملوا الصالحات ni ka baara ɲumanw kɛ جنات o bɛna don alijinɛw de la تجري alijinɛ min bolili bɛ k'a kɔrɔ من تحتها a sangaso jukɔrɔla la الأنهار alijinɛ kɔjiw la والذين a كفروا ko mɔgɔ minnu kafiriyara يتمتعون olu kɔni b'u damu ta diɲɛ na yan ويأكلون u bɛ dumuni dumanw kɛ كما تأكل الأنعام nka u ka dumuni ni baganw ta bɛɛ ka kan والنار wa tasuma مثوى o kɔni ye sabati yɔrɔ ye لهم maa ni kafiri bɛɛ والله ألم يسيروا في الأرض alam yasiru fil ardi نعم a fɔ mɔgɔw ma yaala diɲɛ kɔnɔ de yan ka yeli kɛ fɛn min tɛmɛn'u ɲɛ فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم mɔgɔ minnu tɛmɛna u ɲɛ ala y'olu halaki cogo min na نعم mɔgɔ minnu yadar'u la k'a fɔ sɛbɛn ne n ti jɛn n'a ye نعم n ti ala ta kɛ ko yala hakilimaw ma yaala ka diɲɛ o jamana dɔw halakira hali bi a b'a halaki cogo la الله أكبر بدر ko n'an kun y'o ye u b'aw waaju o na دمر الله عليهم damara lahu alayhi ko ala ye halakili kɛ olu kan k'u yɛrɛ halaki k'u denw halaki k'u musow halaki k'u ka dugu bɛɛ halaki الله أكبر وللكافرين أمثالها wa a bɛ nin cogo kelen la nin ɲɔgɔnna bɛɛ kafiri bɛɛ ye waati bɛɛ kafiri نعم halaki cogo dɔ bɛ sɔrɔ ala bolo الله أكبر نعم. أبلا تقول أبلا تقول. الله أكبر ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا wa ko o kɛra muminiw ye muminiw ka dɛmɛni ni muminiw ka wasali tɛ dɔwɛrɛ parce que ala ye olu ka ɲɛmɔgɔ de ye u sɔnna ka ala k'u ka ɲɛmɔgɔ ye وأن الكافرين لا مولى لهم mais ko kafiriw filɛ nin ye ɲɛmɔgɔ tɛ kafiri la dɛ شيء maa o maa banna ala la ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ b'i la o ye sitani ye sitani ka dɔgɔ mana ɲɛmɔgɔ tɛ kafiri la إن الله يدخل الذين آمنوا ala bɛna mɔgɔw don a ka alijinɛ na آمنوا minnu limaniyara وعملوا الصالحات ni ka tila ka baara ɲuman kɛ جنات o alijinɛ ninnu تجري من تحتها الأنهار a etaziw jukɔrɔ ji bɛ boli ye نعم el anhar komi an ye nin caman fɔ ka kɔrɔ نعم wala والذين كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara يتمتعون olu kɔni b'u damu ta dɛ u ti fɛn bɔ fɛn na o ويأكلون wa yakuluna mɔgɔ minnu kafiri ninnu b'u damu ta wa yakuluna damu ta de kɔrɔ ye u bɛ musobaw furu نعم u bɛ dulɔbaw min Naam. min ka d'u ye dɔrɔn u b'a kɛ wa yakuluna wa u bɛ dumuni kɛ de كما تأكل i الأنعام n'a fɔ bagan bɛ dumuni kɛ cogo min bagan ka dumuni kɛ cogo ye mun ye نعم bagan ti halala ni haramu dɔn n'a kɔni ye duman ye e ka foro la فرولا نعم ala taamatɔ n'a tigi ma sɛbɛya a bɛ girin ka taa a dafa o la ka o kunu ka tɛmɛ Wallahi. i bɛ bere da kun ka dɛsɛ anw minnu ye misiw gɛn ka faliw gɛn anw b'o ɲɛ dɔn نعم ani baw nka mɔgɔ ka den caman bɛ yen aw tɛ ɲɛ dɔn أي أنت نيرو wala anw kɛ baganw bɛ dumuni kɛ ten de نعم bagan kɔni mana duman ye an da don an da tɛ t'a la dɛ hali i ka ɲɔmugu sigilen n'a ka sokɔnɔba y'a sɔrɔ نعم a bɛ t'i k'a kan n'a ma bere yɛrɛ ta a b'a bɛɛ dun k'a ban o tuma na wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am baganw bɛ dumuni kɛ cogo min na halala ni haramu t'a la mɔgɔ minnu banna ala la k'olu bɛ balo diɲɛ na yan ta الله أكبر non والنار مثوى لهم ayiwa sabati yɔrɔ wɛrɛ t'u la ni tasuma tɛ dɛ wa naru maswan lahum وكأي من قرية ko dugu jumɛn kelen don هي
ودغين أشد قوة أولو فانكبو من قريتك كتميك مغانغونينغا التي مغامين غدو أخرجتك نولو يغوانغبو أهلكناهم أنيو دغو بو حلاكي جانو مغا فلا ناصر لهم دمبا مايولا او حلاكينا ليده أفمن ako mɔgɔ كان n'o tigi kɛra على بينة k'o bɛ jɛma tilennen ka n'o ye ala ta ye ka bɔ ala yɔrɔ كمن o ni mɔgɔ tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ زين لهم masirili kɛra mɔgɔ min ye سوء عمله a ka baara cɛjugu la واتبعوا أهواءهم n'u tuguru ni dungɔ nɔfɛ وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك وكأي التي أخرجتك min kariyatin نعم a ko dugu joli joli do هي أشد قوة hiya ashaddu quwwatan min qariyatika نعم duguba minnu fanga ka bon ye muhamadu ka dugu ye muhamadu ka dugu ye magande ye an ye samudakaw halaki ka adakaw halaki olu ni magan bi gɛrɛ ɲɔgɔn na maganga minnu allati akhrajatika maganga minnu ye bɔ أهلكناهم an y'u halaki minnu ye gɛn ka bɔ magan dugukolo kan an ye mɔgɔba ninnu halaki ka samudakaw halaki ka kamulutu halaki نعم ka sɔlihu halaki نعم olu wa e ka duguni de n'o ye magan ye min ye gɛn ka bɔ ma ahalakna hum o kɔrɔ tɛ magangaw ye a kan bɛ a ye duguba minnu halaki ko magan jɔyɔrɔ b'o la يعني أهلكنا أشد قوة من قريتك فلا ناصر لهم fala nasira lahum dɛmɛba si ma sɔrɔ u la ni ala ka yamaru nana u bɛɛ halakira naam أفمن كان على بينة من ربه a ko maa min bɛ sira tilennen kan ka bɔ a ma yɔrɔ n'o ye dalilu ni bilasirali ye n'o ye kuranɛw ye naam كمن زين له سوء عمله o ni maa bɛ se ka kɛ kelen ye maa min ka baara jugu masirili ɲɛkɔrɔ k'a kɛ ɲuman ye واتبعوا أهواءهم ka tugu u ni dungɔ nɔfɛ o n'olu bɛ se ka kɛ kelen ye boli bato la u tɛ se ka kɛ kelen مثل الجنة a ko alijinɛ misaluya التي alijinɛ min ko don وعد المتقون n'an y'o labɛn ala ɲɛsiranɲɛ n'aw ye فيها a bɛ alijinɛ in kɔnɔ أنهار o ɲɛ caman na من ماء a dɔw ye ji dumanw ye u sumalen don غير آسن ji kɔrɔ tɛ kasa t'a نعم la ghayra asinin k'a fɔ a sigilen mɛnna نعم a ye ngorongoro kasa ta la o t'a la dɛ ghayra asinin الله أكبر ji kɔrɔ kasa t'a la نعم na وأنهار ji fana bɛ yen من لبن o bɛɛ ye nɔnɔ kɛnɛ ye لم يتغير ta'amuhu طعمه o dundala ma yɛlɛmɛ abada nɔnɔ kɛnɛ b'a cogo la a mi o min fɛ i b'a fɔ ko a bisira ka bɔ misi la الله أكبر وأنهار a ko jiw fana bɛ yen من خمر o dilan bɛ dulɔ la لذة o ye dulɔ timinba ye للشاربين min kɛla wanɛw ye نعم targhibu don comme n'i b'i ka mɔgɔw bilasira u mago bɛ fɛn min na n'o ka d'u ye n'u y'o to ala ye e b'a fɔ i b'o ɲɔgɔnna ko f'u ye k'o bɛ ye quoi n'o tɛ a t'i n'a fɔ an bɛ taa dulɔ min lahara la c'est à dire marugubatiw de don suraka ka baara tun ye dulɔ min de ye bon kira cira olu de ma baara daminɛ a cira olu minnu ma pour que u ka dulɔ bila a fɔra k'u ka sabali n'u ye alijinɛ sɔrɔ ko dulɔ dumanbaw bɛ yen k'a kɔjilama yɛrɛ de bɛ yen lazatin lisharibina k'a ka timi mingala da o tuma na o b'a ye dulɔmina b'a fɔ mon Dieu n'an b'o sɔrɔ kɔni an k'o kɔnɔ o tuma na u b'u labɛn ka alijinɛ dulɔ dumanw kɔnɔ mais n bɛ fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn nin ye ka mɔgɔ su a bɛ fɛn min fɛ o bɛ se k'a dɛmɛ a tɛ min fɛ k'a b'o la. wa anw tɛ ja n'i y'a fɔ ye ko dulɔ bɛ min la mais anw ja bɛ tigɛ de o mais minnu ka baara don n'olu b'a dumanba dɔn u bɛɛ tun bɛ min dulɔ haramuyara dɔɔnin dɔɔnin de kira nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ min ayiwa Seydina Umaru u bɛɛ tun bɛ min ayiwa u b'u sɛbɛkɔrɔ min
onge mais mo diinɛ daminɛna olu de la o silamɛya daminɛna olu de la o y'a sɔrɔ dulɔ ma haramu wa antum sukara hatta taqulu ta'lamu ma taqulun wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun o y'a sɔrɔ dɔw b'u fa yɛrɛ kana k'u bi seli alimami birilen o b'a sɔrɔ dɔ jannen don o ma se ka wuli yɛrɛ fɔ mais a nana haramu dɔɔni dɔɔni silamɛw y'a faamu u banna na kumana mɔgɔ minnu bɛ yen pour que ka a jiru la hali b'a tɔ bɛ yen n'u ye ɲuman kɛ nin fɛn ninnu nana o siraw de kan a bɛ fɔ yɔrɔ min na o ye dulɔmi yɔrɔ mɔgɔw de ye mais anw bilama anw ka silamɛ caman bɛ yen o t'a dɔn dulɔ yɛrɛ ye min ye janko k'a nege minɛ hali ni dɔw b'a bi parce que dɔw yɛrɛ ma haramu hali sini o an ka silamɛ dɔw bɛ yen olu bɛ min kɛ dɛ k'a fɔ ko ala k'i kana su de ko ala k'i kana su ko nka k'a dɔɔni foron ten ka i kunkolo yigi ka taa a bɛɛ ye haramu de ye parce que hadisaw ma sɔn o hadisaw la quoi k'a fɔ kira ko sɔrɔsiram fɛn o fɛn caman bɛ mɔgɔ su k'a fitinini ye haramu ye kullu ma yuskiru kasiruhu fa qaliluhu haram hadisa in b'a fɔ ten ala k'an dɛmɛ wa anharun a ko kɔɲɛw bɛ yen min asalin o bɛɛ ye di ye musaffan di min zɛnzɛnnen don walahum ani diɲɛ di tɛ kelen walahum a bɛ alijinɛdenw ye fiha alijinɛ kɔnɔ ye min kulli thamarati i bɛ jiriden fɛn o fɛn miiri a bɛɛ bɛ yen wa maghfiratun nka jurumu yafa min rabbihim ka b'u mayɔrɔ o b'u ye ala yafalen b'u ma ala ka yafa ma amin كمن yala olu ni maa ka kan wa هو o tigilama خالد o min duminen don في النار janimɛ kɔnɔna na وسوق u b'u gɛngɛ ماء wasuku u bɛ mini kɛ ماء ji la حميما hamiman min ye ji kalama ye olu bɛ ji woni de min فقطع ji ngoniya kojugu fakata a bɛ tigɛli kɛ أمعاءهم ahum u nuguden la n'i y'a ji k'i kɔnɔ i nuguden bɛ tigɛ naam مثل الجنة التي وعد المتقون masalul jannati a ko alijinɛ min n'o layidu tara mutakuna ala ɲɛsiranyɛnaw ye فيها أنهار من ماء غير آثم a ko jiw b'a kɔnɔ ji kɔɲɛw de b'a kɔnɔ ji duman kɔɲɛw gairu asinin ayiwa kasa t'a la ko a sigilen mɛnna sigi ka mɛn kasa t'a la wa kasa yɛlɛmɛn tɛ fana وأنهار من لبن لم يتغير طعمه wa anharun min labanin nɔnɔ kɛnɛ kɔɲɛw b'a kɔnɔ lam yataghayyaru ta'amuhu wa o kɛnda la k'a fɔ o nɛnɛni o ma yɛlɛmɛ a ja b'a cogo la n'i y'a k'i da dɔrɔn i b'a fɔ ko a bisira sisan naam وأنهار من خمر لذة للشاربين wa dulɔ yɛrɛ kɔdingɛbaw bɛ yen koyi نعم lazatin lisharibina min ka da minbaw da kosɛbɛ وأنهار من عسل مصفى wa fana di yɛrɛ kɔɲɛw bɛ yen Naam. musafa di min sɛnsɛnnen don نعم anw ka diw ɲaga b'a la ɲaga b'a dɔw la ayiwa u bɛ fɛn caman dilan ka bɔ a la hali burusi ninnu a caman bɛ dilan an ka di ninnu de la نعم mais ala ta lahara ta in ye musafa ye a sɛnsɛnlen de don fɛn o fɛn diɲɛna n'o o tɔgɔ ye ayiwa kalani walima finmani b'a la o si t'a la musafa nin ye didunnaw fana ta ye minnu tɛ didun komi anw ayiwa anw tɛ diko diya ni dikoya dɔn ne tɛ di dun hali ne denmisɛnnin ma u bɛ to ka di kɛ nasi la ko a bɛ denmisɛnnin hakili ja n'a kun kɛra ne kɔnɔ ne yɛrɛ somɔgɔw y'a ye u ka n to yen n'a sera ne kɔnɔ i b'a fɔ nugu bɛ tigɛ non di kɔni o ye anw sen d'ale la kumana di dunnaw olu fana bɛ nin a dumanba n'a a fɛn dɔn quoi an b'a kɛ buru kɔnɔ k'a kɛ buru yɛrɛ kɔnɔ i y'a ye n'i y'a kɛ nɔnɔ yɛrɛ la o ka di
ka dike nono Allahu akbar ya ouais mais folo an yɛrɛ fɛ an b'a ye an ka mɔgɔ yanni sukaro kana an yɛrɛ ka denmisɛnniya na u bɛ di de daji k'a kɛ mɔni na i n'a fɔ sukaro bɛ kɛ dumuni na cogo min voilà di u bɛ di kɛ daraka la daraka mɔni na quoi wa u bɛ di kɛ hali n'i bɛ basijala dun n'i ye nɔnɔ k'a la u bɛ di k'a la di ye sukaro ye dɔrɔn di ye sukaro ye naam walahum fiha min kulli fura do fana parce que ala kira y'o fɔ sɔrɔ ko di ye fura ye ko dɔw ko ale kɔnɔ b'a dimi kira ko taa di dun a taara di dun a nana a ko n kɔnɔ b'i dimi a ko taa di dun a taara di dun a nana ko n kɔnɔ b'i dimi a ko wa i kɔnɔ ye nkalon tigɛ ko mais ala ye tiɲɛ fɔ ala ye tiɲɛ fɔ ala ko a bɛ furakɛ wa a bɛ furakɛ ni e kɔnɔ ma se ka furakɛ dɛ i kɔnɔ ma tiɲɛ fɔ dɛ i kɔnɔ ma tiɲɛ fɔ i kɔnɔ de ye nkalon tigɛ a bɛ faamu walahum fiha min kulli thamarati wa fana alijinanadenw fɛn bɛɛ b'u bolo min kulli samarati jiriden fɛn o fɛn n'i bɛ miiri a la diɲɛ na yan a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ wa maghfiratun min rabbihim min ka bon a bɛɛ ye ko ala yafara a ka jɔn ala ka yafa kaman huwa khalidun fi nnari a ko e ni maa bɛ se ka kɛ kelen ye e bana walimuso la yan e ye diinɛ kɛ yan u ye neni u ye ko bɛɛ da i kan mais don dɔ la i bɛna lafiya o mais ni e saralen ni alijinɛ duman in na ko e ni maa bɛ se ka kɛ kelen ye kɛ man huwa khalidun fi nnar e ni maa bɛ kɛ kelen ye min duminen don tasuma kɔnɔ a tɛ kɛ kelen fiyewu a tɛ kɛ kelen ye a tɛ se ka kɛ kelen ye naam wasuqu ma'an hamima wasuqu u bɛ jahanɛmɛdenw de lami ma'an hamiman ji kalaman na jahanɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar faqatta'a am'a'ahum n'u y'a k'u kɔnɔ yɔrɔ min na a b'u nugu bɛɛ tigɛ k'a bɔn duguma ala bɛ tila ka a segin a nɔ na tuguni badalnahum juludan ghayra juludihim jahanɛmɛden bɛ kɛ ten de ala ka n'an don jahanɛmɛ na ومنهم من ما بكافر نونونا يستمع وبنا لمتيتي إليك حتى إذا خرجوا فنو برا مصري كنا ولما كاسو من عندك قالوا للذين مغوما أوتوا العلم مغومن غلا دوني باي سابا نونا ماذا قال آنفا ko cɛ ye mun fɔ sisan أولئك olu mɔgɔ minnu filɛ nin ye الذين o de ye mɔgɔ ye sa تبع الله ala ye datuguli kɛ على قلوبهم olu dusukun ka pewu واتبعوا olu ye nɔfɛtugu kɛ أهواءهم u yɛrɛ ni dungaw de la والذين a ko mɔgɔ minnu sa اهتدوا n'olu sɔnna ka kanda زادهم هدى ala b'olu ji di kanda la dɛrɛ وآتاهم wa ala b'olu sɔn تقواهم olu ka ala ɲɛsiranya na ala b'u ka ala ɲɛsiranya sabati u ye فهل a ko yala ينظرون kafiriw bɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔ wa إلا الساعة fo n'a kɛra lahara sanga seli ye أن تأتيهم o bɛna cungu ka dɛ بغتة cungana فقد جاء أشراطها diɲɛ wuli saritiw olu bɔra sa dɛ فأنى yɔrɔ jumɛn de don لهم n'a b'u ye إذا جاءتهم ذكراهم ni lahara seriw ma kaban zikirahum u ka miiri bi mun ɲɛ kun الله أكبر tɛ foyi فاعلم mamadu i k'a dɔn أنه ko in bɛ cogo min na لا إله ma wɛrɛ tɛ yen إلا fo الله n'ala a kɛra ala kelen ye واستغفر yafa deli kɛ لذنبك e mamadu jurumu na وللمؤمنين i ka yafa deli muminun fana ye والمؤمنات i ka yafa deli muminu muso ye والله i k'a dɔn ala يعلم ala bɛ dɔnniya متقلبهم u yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ yɔrɔ la ومثواهم an'u sabati yɔrɔ la والله يجي ومنهم من يستمع إليك
ومنهم من نعم أقول ما بكافر نونا يستمع وبي محمد كمولامه حتى إذا خرجوا من عندك nganu bora efe ko kira lamani lamayro chama de bala نعم kuma mi kafiru de kan nga kafiri nafiki fana be نعم kuma ko mogobula yastami'una odoa ومنهم من يستمع إليك نعم obe muhammadu lame mogobula obe muhammadu lame obe lame mini ika so ika barokero obe lame mini ika misri la juma do khutubala نعم kuma ni khutuba bana du حتى إذا خرجوا من عندك no bora muhammadu yorola قالوا للذين أوتوا العلم karamogo minnu bɛ sahabaw la u b'olu ɲininka i n'a fɔ ibnu masudu ani ibnu abasi ماذا قال آنفا u b'olu ɲininka sukhriyan yɛlɛtɔ quoi ko cɛ in ye mun fɔ sisan nin ye nafigiw de ye الله أكبر u selilen kɔ misiri kɔnɔ n'u bɔra dɔrɔn u b'u kanto sahabaw ma cɛ ye mun fɔ sisan aw ye mun fɔ a mun ni mun ma ɲi الله أكبر i y'a ye kafiri nafigi bi tan de koyi والله na أولئك الذين طبع الله على قلوبهم k'olu de ye mɔgɔw ye tɔba alahu o do wa awɔ. ala qulubihim ala y'u dusukun gere الله أكبر ala y'u dusukun gere parce que ala tun bɛ gundo dɔw fɔ kira ye nafigiw kan Naam. kira fana b'o baro bɔ ayiwa nafigiw b'a dɔn nin y'olu ko ye o tuma na n'u bɔra u bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ dɔnnibaa ninnu ɲininka ye ko kira ye mun fɔ sisan ko nin fana ye kuma jumɛn ye ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin fɔ wa comme kuranɛ m'a walawala a walawalalen y'o de ye nafigiw ka kuma na o de don. ko nin ye mun kuma ye an ma foyi faamu nin na mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin fɔ wa o n'a ɲɔgɔnnaw والله nafigi minnu bɛ seli kira kɔfɛ dɛ nafigiw ye min da kira kan kafiriw y'o da kan u b'o da kan o de la kafiri ka fisa nafigi ye Wallahi. ne t'a la o ka fisa n b'a la n t'a la ye الله أكبر nafigi kafiri ka fisa nafigi ye واتبعوا أهواءهم wa u tuguriw ni dungɔw de nɔfɛ dɛ والذين walezina اهتدوا ehtadaw mɔgɔ minnu sɔnna ka kanda ka ala ka sira minɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la زادهم هدى zadahum hudan ala b'olu ka kanda jidi dɛ ala b'olu jidi kanda la wa atahum taqwahum wa ala b'u sɔn u ka ala ɲɛsira ɲɛna i n'a fɔ wa aslaha balahum نعم a n'o bɛɛ ye kuma kelen de ye donc maa o maa n'i kɛra ala fɛ ala b'i dɛmɛ a tɔ la الله أكبر ala b'i dɛmɛ a tɔ la Naam. dɛ siga fosi t'a la ala b'i dɛmɛ a tɔ la naam فهل ينظرون إلا الساعة wa hali yanzuruna yala mɔgɔ ninnu kafiriw ni nafigiw Naam. u bi dɔ wɛrɛ kɔnɔ fɔ waati seli kɔ wa أن تأتيهم بغتة waati ka n'u ma fana bagtatan cungan الله أكبر k'a fɔ a kun bɛ yan sisan a sara y'a ye accident kɛ sa y'a ci nin y'a sɔrɔ c'est-à-dire i bɛ sa k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn i bɛna sa cogo min na والله mais saya bɛna de bagtatan بغتة cungan الله أكبر ala ko cogo di فقد جاء أشراطها mais a saritiw nana ka ban donc diɲɛ wuli sariti nana dɛ والله dɔw ko kira cili نعم ko de ye diɲɛ wuli sariti ye الله أكبر ko parce que ko kira wɛrɛ t'ale kɔfɛ ko kira laban y'ale de ye نعم mana ni kira laban y'ale ye o kɔrɔ ye waati laban sera سرع siɲɛ dɔ la fana نعم ko a tun b'a bolo a bolongɔni fila kɔrɔta ko ana wa sa'a kɛ hatayini kɛ hatayini ko ale ka cili ani diɲɛ wuli ko a b'i n'a fɔ nin bolo fila ye bi cogo o kɔrɔ ye diɲɛ wuli n'ale ka cili ka surun kojugu n'o sabatira o ye waati dɔ ye mais ala ko cogo di فقد جاء أشراطها fakadi jaa ashratuha ko a saritiw yɛrɛ sera ka ban a saritiw sera dɛ fɔlɔfɔlɔ e tun bɛ siran نعم baba b'i bɔ e tun bɛ siran ma b'i bɔ جرى كسرة nka e yɛrɛ kɛra baba ye ka ban والله أسرع sifinma in commencera ka jɛ الله أكبر o ye wakadi jaa فقد جاء ashratuha أشراطها والله فقد جاء أشراطها. والله saritiw nana dɛrɛ دفرة si t'a to maana koyi أي si t'a to maana dɛ mana saritiw nana sijɛ nana a bɛ fɔ yɛrɛ ma baba kabini o yɔrɔ la i labɛn sa dɛ i labɛn
o y'a ɲuman yɛrɛ n'o tɛ e ye su don a ma fɔ olu ma baba o mana kunfɛta de don an bɛɛ b'an kunfɛ de a bɛ ban kuma jumɛn ala de b'o dɔn ni kɔrɔya de b'a ban i y'i den dɔ su don i ka kɔrɔ o kɔni mana ala k'an dɛmɛ فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فقد جاء أشراطها كو أتمانجون وننا فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم أو كو منا ننا تشون وكانسا أو كو وكاميري ميمونيبلي كو هل نكون كإسلامي هل نكون نانينجي هل نكون نيسرابنا كو أبي مونيبلي منا أيو دي فوسا إذا جاءتهم ذكراهم ka o miri abi munye o tafsiri bo soro aya wala kono yawma izin yatazakkaru al-insan wa anna lahu wallahi wa anna lahu zikra mana ko o tashi mi munye anna lahu zikra c'est fini na fa'lam annahu la ilaha illa allah muhammadu adon i ka silamɛw ladɔnniyara ma foyi tɛ ne ala kɔ wastaghfir li zanbik i yɛrɛ ka ne ala yafa deli i jurumu ye o kɔrɔ tɛ jurumu bi kira la mɛ an b'a fɔ bamanankan la n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ sira mana n'a fɔra ko kira ye ala yafa deli ni kira ye ala yafa deli anw minnu ko an b'a nɔfɛ anw da ma an ka denbilen o y'a sira dɔ ye mɛ sira wɛrɛ bɛ yen sunamɔgɔ dɔw olu ka sira kan olu bolo ko kira ye maasumu ye kiraya seli dama de kira tanganen don kiraya seli dama de mɛ k'a bɛ jurumu kɛ ko mɔgɔw bɛ jurumu kɛ cogo min k'a bɛ fili komi mɔgɔw bɛ fili bon olu ka ta y'o ye olu b'u ka dalilu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna ye ko ala ko a ka yafa deli ko wa fana kira yɛrɛ tun bɛ ala yafa deli ayiwa ko don dɔ la nana se madinɛ ndamaro cɛ komi ndamaro normalement ndamaro bɛɛ kan ka den quoi mais ndamaro dɔw bɛ yen olu tɛ den u b'a f'u ma ko ndamaro cɛ u b'a kɔɲɔ kɛ an yɛrɛ fɛ an yɛrɛ fɛ farafinna yan anw denmisɛnninma kabini o bɔra la an t'a ye bilen mais an denmisɛnninma tun b'a ye musow bɛna ka dunun fɔ u bɛ mangoro yirisun dɔ minnu pour que a ka den sɔrɔ u bɛ ɲɛnajɛ kɛ k'u y'a kɔɲɔ kɛ a ka ca la o yiriden bɛ den bon kira nana sɔrɔ silam a nana sɔrɔ madinɛkaw nin ye sunamɔgɔ dɔw de ka kuma ye dɔw a nana mais nin ye hadisa sahihi yɛrɛ wulibali hadisa wulibali dɔ kuma ye nin ye quoi o nana sɔrɔ madinɛkaw bɛ ka u ka yiriw kɔɲɔ kɛ u bɛ ka munumunu ndamaro jiw la u bɛ u ka kumaw kɛ quoi kira ko nin ye mun ye ko non ko ni ndamaro min ma den k'u b'u nin de k'o la k'o bɛ den kira ko nin bɛ se ka ala ka latigɛ bali wa i n'a fɔ n'a ɲɔgɔnna kumaw quoi kira y'o fɔ la tazakar nasul hadis mais kira y'a i n'a fɔ nin kɔni tɛ foyi ye k'u ko non ko n'u y'a kɛ k'a bɛ ɲɛ dɛ ko a fɛn o fɛn bɛ yen ni cɛ don n'a ti den n'u y'a kɔɲɔ kɛ k'a bɛ den kira ko k'aw de b'a ka diɲɛ ko dɔn ka tɛmɛ ne kan o tumana k'o b'a yira ko kira tɛ maasumu ye diɲɛ ko la quoi i n'a fɔ kira tanganen tɛ diɲɛ ko la kira tanganen don ala ka diinɛ laseli de mais diɲɛ ko la ayiwa ko kira tɛ mɔgɔ tanganen ye o la mana k'a bɛ fili quoi o ye o sunamɔgɔ dɔw ka kuma ye mana ala kɔni ko a ma wastaghfir li zanbika muhamadu i ka ne ala yafa deli i ka jurumu na walil mu'minina i ka muminu ne yafa deli muminu ye wal mu'minati ani mumini musomanw wallahu ya'lamu ala b'a dɔn dɛ mutaqallabakum aw ka yɛlɛmɛ na suguni mura ni dabanan na wa mathwakum a n'a biri yɔrɔw la a ka yɔrɔw la e y'a faamu wa a ka yɛlɛmɛ yɔrɔ ala ɲɛ b'a la koyi a bɛ tigɛ ka jan min na
oroto halata na san nan ba feere na naam ko ala b'a ka yɛlɛmɛ bolo dɔn akbaru Haidara wallahi mutasarrifakum li ashghalikum bin nahar naam ala ɲɛ b'a la aw bi sogola ni min ye a ka balo ɲini na tile fɛ o kɛyɔrɔ la ko ala bɛ yen wa masuwakum wa an na yɔrɔ la a ka so a da yɔrɔ fana na ni ala bɛ yen ɔ mana ala bɛ yen mɛ u tilala k'a fɔ ko mutakallibakum o ye a bɛ min kɛ diɲɛ na yan wa masuwakum a bɛna laban cogo min na kaburu kɔnɔ ko ale ala ɲɛ b'o la nka wulibali ye min ye mutakallibakum a ka diɲɛ balo ɲini yɔrɔ o de ye wulibali ye wa ya'ala masuwakum n'i bɔra sugu la i bɛna so tɔɲɔli bɛ kɛ sugu la tɔɲɔli bɛ kɛ so ɲuman bɛ kɛ sugu la ɲuman bɛ kɛ so wala o tuma na a fila bɛɛ ko ale ala ɲɛ b'a la muso fila bɛ e kun mutakallibakum e bɔra sugu ni nkura la masuwakum so si tɛ min na e taara o fɛ yen ka so sitigi to yen masuwakum ala ɲɛ b'a sabati yɔrɔ la wulibali don naam sadaqallahu alazim a bɛ jɔ yan Haidara